ani yankuma bi Maliba Foli plateau kan ani an balimakɛ dɔ bɛna ɲɔgɔn masala miniti dama damani ayiwa an balimakɛ I tɔgɔ ni I jamu ani I ye jɔn ye I ka o fɔ barika Ala ye ne ye Yasi Suguba ye ani kambi kɛra ye bibina ayiwa ni ɲininka Maliba Foli kunko la fɔlɔ ne barika d'Ala ye ka foli di a kɛnɛ sigibaw ma sabula kɛnɛ min don kɛnɛ ɲuman don n bɛ bɔ a kalama don min na tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyara don sabula bibi na ni sababu dɔ bɛ kɛ an sababu dɔ bɛ cogoya di an ma ka an lakodɔn walima sababu dɔ bɛ cogoya di an ma ka an ka kɛtaw kaw u wara tiɲɛ na Maliba Foli kɛnɛ hakili la o ye fɛn ye bibi na an bolo dɔnkilidalan kɔrɔbalenw ni misɛnmaninw an ka se ka an ka dɔnkiliw lase mɔgɔw ma nɔgɔya la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen ni I ye I ka dɔnkili bɔ walasa Kucalakaw k'a sɔrɔ Sikasokaw k'a sɔrɔ Tɔnbukutukaw k'a sɔrɔ I bɛ taa sɔrɔ u bɛ tile kelen tile fila tile saba kɛ ka I ka dɔnkili ɲini nka ni o bɛ kɛ sababu ye an ma an ka se ka an ka dɔnkiliw lase yɔrɔ ninnu na ayiwa kabini okumu kɔnɔna na an balimakɛ Abdasi I da bɛ se ka fɔ gɛlɛyaw la I ye minnu sɔrɔ kabini kɔnɔna na baara bɛɛ n'a gɛlɛya don baara bɛɛ n'a gɛlɛya don hali mɔgɔ min ye baara lagosi kɛ n'o tɛ hali mɔgɔ min ye ɲɛmɔgɔ kɛ a fana n'a gɛlɛya don anw bɛ kabini daminɛ wagati min na an fana tɛ maakɔrɔw ye an fana bɛ kabini daminɛ wagati min na o y'a sɔrɔ an b'a la Bamakɔ yan an tun bɛ su kɛ ka kari ni fɔ an jɔlen kari fɔlɔ minnu sigi an kɔfɛ an bɛ su bɛɛ kɛ ka dɔnkili da mikoro ni fajara yɛrɛ o mikoro an bɛ min wele kasabani wala an tun bɛ dɔnkili da o la o y'a ye yɛrɛ ni cogoya tun bɛ maa minnu bolo ka taa kasabani ma donc gɛlɛyaw la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ ban sabula wagati tɛmɛna hali ni I tun ye mikoro mankan i ka denmisɛnniya kama u bɛ na mikoro minɛ bɛɛ kɔfɛ an selen yan ni an y'a daminɛ ka dɔnkili da sisan ka maaw ka sanuya fɛnɛ gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ dɔw la an bɛ taa fɔli kama u bɛ taa fɔli kama yɔrɔ dɔw yɛrɛ la fɛnɛ an bɛ taa u bɛ taa fɔ ayi an tun ye maa minnu ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛnɛ la an bɛ taa u bɛ taa fɔ ayi karisa ni ne de nana ne tɛ dɔnkili da bɛɛ kɛra k'o dɔn nka an bolo Ala baara de don bɛɛ ye patɔnw ye minnu ma an suma ja ne b'an ko la o y'a taabolo donc gɛlɛya t'o la ayiwa an balimakɛ Abdasi o ɲininkali jaabi diyara an ye kosɛbɛ o jaabi kɔnɔna na an nana faamu k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni bɛ baara o baara kɛ fo o baara ka diya I ye donc an nana faamu k'a fɔ ko tiɲɛna ko tanni ko o ka di Abdasi yɛrɛ de donc ni mɔgɔ mununa k'i bɛ si bɔ sɛfan ma tiɲɛna n'i y'a mɛn Abdasi bi tiɲɛna I mununa de walasa ka nin den sɔrɔ o kumana an bɛ matigi fo an bɛ I fo I fɛnɛ ka muɲu ko la ka tuguni o de fɛnɛ kosɔn bi anw yɛrɛ bɛ se ka ɲagali ka dɔn kɛ aw ka tanni kɔrɔ ka tuguni aw bɔra yɔrɔ jan ani aw mununa fɛnɛ walasa an ka se ka dɔnkili lamɛn bi ka dɔn kɛ a kɔrɔ o kumana an bɛ taa ɲɛ hali sisan ɲininkali la album joli bɛ e bolo bi an balimakɛ Abdasi an bɛ don min na I komi bi album fila de bɛ n bolo album fila in kɔfɛ single damadɔ kɛ kɔfɛ single wɛrɛw bɛ sira la album fila in kɔnɔ kelen bɛ morceau 8 kelen wɛrɛ bɛ morceau 10 ani fila ka sɔrɔ ka single fila kɔfɛ fana single min fana kɔfɛ n ye dɔnkili wɛrɛw bɔ bibi in na mɔgɔw bɛ dɔnkili minnu da ka caya hali k'a sɔrɔ i t'a dɔn k'a fɔ ko i ka bɔ dakuruɲɛ mun bɛ ne bolo ladilikan mun bɛ ne bolo
fɔlɔ n b'o lase kanulikɛlaw ma. Fɔlɔ an bɛ baara min na baara ɲɔgɔn tɛ o nasira fɛ sentalo yɔrɔ ka ca. An kana an ɲɛ jɔ an sentalobaw la. Kɔfɛ fana an sen talonna ko min fana la an kana ɲɛ jɔ ka an ka danaya dabɔba min kɛra Yesu Kirista ye an ka ɲɛ jɔ an bɛ k'ale de tɔgɔ lakali an bɛ k'a jira k'a fɔ ko Yesu Kirista an ye kisili sɔrɔ ale de sababu la kisili bɛ sɔrɔ ale de sababu la. Donc o kama ni fɛn o fɛn ye an sɔrɔ ni an ye fɛn o fɛn sɔrɔ an ɲɛ ma min bɛ an barika kuraya an k'an banbaw la nka fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ an barika dɛsɛ an ka an sen bɔ fɛn na o cogo kelen na an kana an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ka kɛtaw la ni o kɛra an ka ɲɛta ma n'o kɛra an ka ɲɛta ma sabula i b'i ɲɛ dɔ dɔ ka kɛta la ni ɲuman don i bɛ se ka yiriwa o ye tiɲɛ nka ni juguman don a bɛ se k'i lasegin kɔ donc an ka an ɲɛ kɛ kun de la kelen ye ani an ka sɔn ɲɔgɔn ma bɛɛ n'i ka barika dɛsɛ yɔrɔ don bɛɛ n'i ka barika sɔrɔ yɔrɔ fana an ka sɔn ɲɔgɔn ma ka na sira ye ka a fɔ an filɛbaw fana bɛɛ ɲɛna an bɛ dɔnkili bɔ olu de kama minnu bɛ lamɛnni kɛ n'u bɛ nɔ kɛ an kɔ olu de ye an lasagobaw ye donc ni olu ma an kɔkɔrɔma don an tɛ kɛ fosi ye an dɔw bɛ yen an dahirimɛ de bɛ dɔnkili in na an tɛ foyi wɛrɛ dɔn ni dɔnkilida ye donc ni olu bɛ an dɛmɛ an bɛ yiriwa nka ni olu y'a bila a ko hakili la k'a fɔ ko an bɛ ka dɔnkili da k'an tɛ k'a da ala ye k'an bɛ k'a da wari kama nin je fɛnɛ t'i sigi ka yiri fauteuil dilan k'a di mɔgɔw ma yen donc ko ne k'a kɛ ala kama i bɛ yiri sɔngɔ bɔ min ne ka dɔnkili da k'a da ala kama ni studio sɔngɔ bɔ min kasɛti min ni bɛ taa droit la min ka droit sara n b'o sɔngɔ bɔ min o de kama filɛbaw ni lamɛnbaw an jigi b'o wa ni olu m'a faamuya k'a fɔ ko ala ko don ka wari don anw na an tɛ se k'an yɛrɛ dɔn kosɛbɛ donc faut que a ka pela kelen kɔni kɛ dɛ a ka pela kelen a b'o ɲini e fɛ e tɛ jamaw bɛɛ lajɛlen baasi tɛ an nana a ka pela kɛ n y'a fɔ cogo min nka an t'a kɛ o barika ala ye masaw ka masa o tɔgɔ ye tɔgɔ kelen ye arijɛnɛtigi don o tɔgɔ ye kelen pe faamaw ka faama siyaw ka wili an ka yesu barika da a tɔgɔ ye juba ɲini tɔgɔ ye banajugu bɛ kɛnɛya tɔgɔ min fɛ ne m'o ɲɔgɔn ye jinɛjugu bɛ kɛ ni tɔgɔ min ye ne m'o ɲɔgɔn ye subaw bɛ boli ɲɛgɛnw bɛ dɛsɛ juguyaw bɛ kɛlɛ ni tɔgɔ min ye o ye masa yesu ye. o diyara kosɛbɛ o kumana an bɛ foli d'i ma an balimakɛ Abdjasi o kumana filɛlikɛla jama an bɛ aw fo nin wagati kosɔn an bɛ aw fo aw minnu ye aw sigi k'aw ka baaraw bɛɛ bila ka nin plateau in sigi ka nin émission in sigi an bɛ foli di aw ma ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ la